An bɛ foli lase Mali Actu filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Bi su in na an ka maaba dɔ b'an bolo ni ale ye jɔyɔrɔbaw fa jamana in kɔnɔna la depuis san caman ka tɛmɛ ministeriya fɛ fo kana se premier ministeriya ma ni parti dɔ fɛnɛ ɲɛmakɔrɔ kun don halisa ni a bɛ parti in kɔnɔna la n'o tɛ maa wɛrɛ n'o ye Musa Mara ye ale bɛ séjour dɔ la Kayi yan nɔ. Donc Mali Actu équipe ye a kanuya ka taama ka se a ma ka na interview mankanni dɔ k'a ye a ka se ka kuma a ka tɔn kan halisa ni a ka faamuyalicogo kan Mali kan sani an ka don babu la n bɛna kuma di a ma folikan min mana kɛ a bolo k'a lase an filɛbagaw ma sani an ka don babu kɔnɔna la président ni su. An bɛ an lamɛnbaga ni an lajɛbaga bɛɛ fo Mali Actu kan an bɛ y'aw yɛrɛ fo an b'aw bisimila an b'aw ka bila la ni ɲininkali minnu b'aw bolo ni jaabi ɲuman minnu fana donna an garijɛgɛ la an b'o lase aw ma ni Ala ka jɛ ye inchallah. Ayiwa président an b'i fo kosɛbɛ i sɔnna ka an bisimila su in na malgré le fait que emploi temps chargélen don maa caman yɛrɛ bɛ makɔnɔli la mais o bɛɛ n'a ta i sɔnna ka Mali Actu bisimila walasa ka se ka interview accordé an ye. Ayiwa président an bɛ don min na i ko bi jamana in ye yugubaliko caman kɛ kosɛbɛ ka na se fanga yɛlɛma ma fo ka na se organe caman sigilen ma fanga furancɛ kɔnɔna la yala o bɛɛ ni a ta parti yɛlɛma a bɛ cogo di bi an bɛ don min na i ko bi. Parti yɛlɛma tabarikala parce que n'i ye a lakɔlɔsi parti minnu sigira san laban ninnu na yɛlɛma bɔ o la a sigira k'a sɔrɔ parti caman bɛ yen parti kumabaw ala barikala ni san damadɔ kɔni na dɔɔni yɛlɛma bɛ ka taa sanfɛ dɔɔni o dɔɔni fɛnɛ o dalen bɛ min kan o ye yɛlɛma yɛrɛ ka baara ani a ka hakilinaw ye parce que hakilina minnu bɛ parti in na mɔgɔw degelenba t'a la jamana in kɔnɔ donc mɔgɔw k'a faamu ka tugu a nɔfɛ a bɛ na dɔɔni o de la parti kɔni a bɛ ka taa sanfɛ dɔɔni wa min don fɛnɛ minnu bɛ parti baara kɛ ani minnu y'a ɲɛmaaw ye anw ma pressé an ko an ka laɲini ye min ye jamana kɔnɔ a bɛ sabati mais o k'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw y'a faamu comme o bɛ temps ta baasi t'a la anw bɛ continuer o baara fɛ o baara kɔnɔna fɛnɛ na k'a fɔ k'a bɛɛ bɛ kɛ e ɲɛna o tɛ o ni e y'a daminɛ sisan ni e ta banna maa wɛrɛ bɛ na e place la o fɛnɛ n'o ta banna maa wɛrɛ bɛ na o place la don kelen ma dan kelen ma k'o bɛ sabati a bɛ sabati maa min tile la Ala de b'o dɔn o de la an ye tɔn sigi k'a fɔ ko a ɲɛmaya fɛnɛ yɛlɛma de bɛ don a la ne ye san 10 kɛ ɲɛmaya la ne bɔra yen maa wɛrɛ nana ne place la n'o ye Yusufu Jawara docteur Yusufu Jawara ale fɛnɛ b'a tile kɛ après maa wɛrɛ bɛna place la an ka faamuyali la o de fɛnɛ ka ɲi politique la bon o bɛɛ de kama vraiment bi an b'a fɔ alhamdulillah maa caman bɛ ka na yɛlɛma la parce que u y'a ye tɔn min don bɛɛ n'i garijɛgɛ don n'i ye wɔsi ni sɛgɛn min kɛ i ni min ka kan i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko karisa de sigilen bɛ yen kudayi a y'i diya o a m'i diya ale bɛ yen o tɛ yɛlɛma ye o bɛɛ b'a to caman bɛ farala yɛlɛma kan bon parti fɛnɛ élection de don élection de b'a dɔn ni parti poids yɛrɛ ye min ye élection minnu tɛmɛna maire sigi min kɛra yɛlɛma ye jɔyɔrɔ 6nan sɔrɔ la jamana kɔnɔ député sigi min kɛra salon dɔrɔn an ye député 3 sɔrɔ an tun kan ka fɔ député 5 sɔrɔ ni kow tun y'a kɛcogo ye présidentielle min tɛmɛna 2018 an yɛrɛ tun ka tɛ candidat ye mais an ye maa min dɛmɛ ale ye jɔyɔrɔ 4nan sɔrɔ donc nin bɛɛ ye min ye yɛlɛma bɛ ka yɛlɛ an ka laɲini ye min ye élection minnu bɛ nalen a kɛra maire sigi a kɛra cercle ɲɛmasigi a kɛra région ɲɛmasigi a kɛra président sigi a kɛra député sigi yɛlɛma ka sara kumaba sɔrɔ pour que a ka se k'a ka laɲiniw sabati jamana taabolo la an bɛ o sira kan ni Ala sɔnna fɛnɛ an b'an garijɛgɛ sɔrɔ. Ayiwa an bɔra kalama k'a fɔ ko furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u ye calendrier bɔ min ye kalata minnu kan ka kɛ e yɛrɛ bolo kalo 18 kɔnɔna la yalima kalata sanuman bɛ se ka kɛ maliyɛnw bɛ se k'u yɛrɛ ye kalata min kɔnɔna la. Bon ne kɔni ye min faamu kalataw kɛra jamana in kɔnɔ ka kɔrɔ o wa kalata ninnu yɛrɛ fɛnɛ hali n'i ye député sigi in ta k'a lajɛ ni cour constitutionnelle ka ɲagami tun tɛ jamana kɔnɔden fanba tun bɛ sɔn a jaabiw ma quoi donc an kana ko kɛ ka kɛ n'a fɔ ko kalata mali ka kɛ jamana in kɔnɔ kalata caman bɛ kɛ jamana in kɔnɔ fiɲɛ dɔw b'an ka kalata ta yɔrɔw la o fiɲɛw an bɛ se k'olu lakile donc n'an y'olu lakile an b'a bisigi kalata lakika bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ
kalo 8 ni kalo 9 b'a ni kalata ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛɛ y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ fiɲɛni minnu b'an ka sariyaw la kalata sariyaw la k'olu bɛɛ bɔ a la k'a la tilen a n'an dɛmɛbagaw an bɛ se ka kalata ɲuman organiser maire sigi la région ɲɛmasigi la cercle ɲɛmasigi la député sigi la fo président sigi la a bɛ se ka kɛ. ayiwa Denis n'o ye dialogue national inclusif ye ale tun ko an ka sariya sunba ko ka a réviser i n'a fɔ accord d'Alger y'a fɔ cogo min na yala e yɛrɛ ka faamuyata ye jumɛn ye o la. Bon, an ka sariya sunba k'a bayɛlɛma kɔni a ma daminɛ bi quoi jamana kɔnɔdenw ma a ye k'a kɛ bi depuis Alpha Umar Konare ka temps na a ɲinina ka kɛ ATT ka temps na a ɲinina ka kɛ IBK ka temps na a ɲinina ka kɛ an bɛɛ b'a dɔn fɛn fɛn bɛ sariya sunba kunkun n'a ɲɛɲɛ dɔn dɔɔni bɛɛ b'a dɔn ko fiɲɛ dɔw b'a la olu kan ka corriger a bɛna corriger cogoya di an b'a to transition ɲɛmaaw ka sira don an kɔrɔ n'u ye sira don an kɔrɔ anw bɛ u nɔfɛ k'u dɛmɛ sira jɛlen kan fan bɛɛ fɛ hali kulu laban min sigira n'a bɛ f'o ma ko comité d'orientation stratégique yɛlɛma b'a kɔnɔ donc an bɛ u dɛmɛ sira bɛɛ kan pour que transition ka kuncɛ hɛrɛ la kalata ɲɛnamaw ka kɛ maa minnu ni ɲɛmaaya ka kan olu k'a sɔrɔ olu ka se ka taa ni jamana ye donc anw ma an sen don a bɛɛ la an b'u dɛmɛ a bɛɛ sira kan kɔnɔ jɛlenya kɔnɔna la. dɔw b'a la ko kalo 18 ko ka dɔgɔ u bɛ sɔn ka dɔgɔ kosɛbɛ transition in ka baara kɔnɔna la walasa a bɛ se ka kalata ɲuman labɛn dɔw fana b'a la ko ka dɔ fara fɛn kan si besoin se faisait sentir ka dɔ fara transition délai kan pour que mission min n'o ye a signé o la ka se ka dafa cogo min na yala o ye hakilinata ye wa. bon kalata kɔni fanfɛla fɛ ne y'a daminɛ ka min fɔ ne ko yanni transition yɛrɛ ka sigi kalata bɛɛ kɛ jamana in kɔnɔ donc k'a fɔ k'an mago bɛ kalo caman na pour que ka kalata ɲɛnama organiser ne ma dɔw la quoi. kalo damadɔ min bɛ an ni transition ka laban cɛ o bɛ se ka bila sen kan ka fiɲɛ damadɔ minnu b'an ka sariya la kalata sariya ninnu na k'olu fiɲɛw bɔ a la ka kalata lakika organiser a bɛ se ka kɛ donc anw kɔni ka faamuyali la sarati min bilala transition ye n'o ye kalo 18 ye ni président Badaw yɛrɛ ko tile kelen tɛ tɛmɛ a kan ale b'a baara kɛ n'o hakilina ye an k'u dɛmɛ an bɛɛ ka baara kɛ n'o hakilina ye transition kun ka cɛ hɛrɛ la kalo 18 kɔnɔna la. ayiwa monsieur le président actualité oblige kurantigɛ kɛlen don ka mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ Bamakɔ fo mɔgɔw yɛrɛ bɛ commencer ka nisɔngoya jira i yɛrɛ i ye gouvernement ɲɛmɔgɔya kɛ ka tɛmɛ e yɛrɛ bolo délestage fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la fɛɛrɛ telima bɛ se ka sɔrɔ a la jamana kɔnɔna la cogo di maliyɛnw bɛ se ka lafiya wa. bon i ɲɛ b'a la kurantigɛ bi kunu baarabaliya ani kunu baara ɲɛbilali baarabaliyaw de bɛ na ni bi kurantigɛ ye maa tɛ wuli kurantigɛ camancɛ la k'i bɛ baara kɛ kuran kana tigɛ nin baara ninnu bɛ bila sen kan san 2 san 3 san 5 fo san 10 donc bi ta kɔni an man k'a fɔ k'an bɛ wuli ka fɛn wɛrɛ fɔ la mɔgɔw kɔni nisɔngoyalen don hali sisan an bɔra misiri la misiri jɔko laban ninnu a kɛra kurantigɛ kɔnɔna la o kɛra Kayi kunu fɛnɛ Bamakɔ an bɛ misiri la o fɛnɛ jɔko laban kɛra kurantigɛ kɔnɔna la Bamakɔ Sɛbɛninkɔrɔ donc an b'a camancɛ la nisɔngoya dan don degun dan don mais a tɛ ɲɛnabɔ sisan dɛ an b'a lajɛ de an kan ka tɛmɛ sira jumɛn ni sira jumɛn fɛ pour que san 1 san 2 san 3 an ka bɔ kurantigɛ ninnu kɔnɔ o baara sugu de kan ka bila sen kan bon o baara sugu fɛnɛ n'a bɛ bila sen kan an mago bɛ min na o ye ɲɛmaaw kana falen n'i ye EDM ta sisan EDM directeur bɛ falen presque san o san bon a ka gɛlɛn cakɛda ka baara kɛ baara lakika san caman kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ a ɲɛmaa bɛ falen tuma bɛɛ hali ministre min yɛrɛ bɛ i janto kuranko la o fɛnɛ falenninw ka ca nin yɔrɔ nin la an ka na ni basigi ye n'an nana ni basigi ye maintenant hakilina ka kɛ hakilina kelen ye san 5 san 10 kɔnɔna la mɔgɔ ɲumanw ka jɛ k'o baara kɛ o de bɛ se ka an bɔ kurantigɛ dingɛ kɔnɔ ani kuran sɔrɔbaliya parce que kuran bɛ tigɛ o ye tiɲɛ mais mɔgɔ caman fɛnɛ bɛ mun tɛ kuran sɔrɔ u mago bɛ kuran na mais kuran tɛ yen ka d'u ma an kan ka bɔ nin bɛɛ dingɛ kɔnɔ parce que ni kuran tɛ jamana tɛ se ka ɲɛtaa sabati usines tɛ se ka dayɛlɛ denmisɛnw ka baarako tɛ se ka sabati kuran de ye nin bɛɛ ye an ka hakili t'o la don jan baara de don tile kelen ko tɛ. ayiwa monsieur Mara an bɛ Kayi kɔnɔna la ni Kayi fɔra première région du Mali ni Kayi fɔra dɔrɔn mɔgɔw hakili bɛ nɛgɛsira ye ni o ye terrain ye a bɛ san caman bɔ terrain jɔlen don Maliactu yɛrɛ cɛsiri caman kɛ ka se Kayi localité caman na
ka taa population ɲininka u y'a yira tiɲɛ yɛrɛ la degun yɛrɛ de b'u kan terrain ka absence la e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ teliman bɛ se ka sɔrɔ terrain na population bɛ se k'i jigi da terrain ka nali kan teliya la wa pour que dɔ bɛ se ka bɔ degun na wa. n ye min fɔ kuranko la dɛ n bɛ se ka fɔ est-ce que terrain ko ta yɛrɛ tɛna juguya n'o ye parce que terrain ko in tiɲɛ dɔw b'a la olu kan ka ɲɛfɔ fɔlɔ terrain de tun ye sira kelen sira min bɛ Kayi sira bɔ goudron ko tun tɛ ma sabati kosɛbɛ marchandises tun bɛ tɛmɛ mɔgɔw tun bɛ tɛmɛ terrain fɛ mais bi bi in na goudron ko sabatilen don kosɛbɛ dɛ camion bɛ boli kariw bɛ boli hali n'i ye terrain arayi dilan ka terrain dilan kariw ka concurrence ani camion ka concurrence o bɛ mɔgɔw bila ka taa kariw ta ni ka camion ta ka tɛmɛ terrain kan o ka ɲɛfɔ mɔgɔw k'o faamu quoi terrain kɔni vraiment an tugulen don terrain na kosɛbɛ parce que histoire don mɔgɔw kɔrɔbayara n'a ye mɔgɔw ye terrain dɔrɔn de ye bon mais diɲɛ bɛ yɛlɛma yɛlɛma de o yɔrɔ ka ɲɛfɔ faamuyali ka sɔrɔ o la n'i ye diɲɛ jamanaba ninnu lajɛ terrain ye marchandise talan de ye mɔgɔ talan man ca kosɛbɛ bon hali ni mɔgɔ bɛ ta la gouvernement de b'i bolo don jufa la ka terrain entreprise k'olu dɛmɛ olu ka se u yɛrɛ kɔrɔ sinon ni gouvernement ma kɛ u bɛ bin bon o yɔrɔ ninnu bɛɛ de bɛ lajɛ ji ɲɛma jɔlen na bon pour que an ka se ka terrain ko bila sen kan il faut qu'an ni Sénégalais ka bɛn filanan ye min ye il faut qu'an ka arayi ninnu dimensionner sabanan ye min ye il faut qu'an ka na ni locomotive kuraw ni wagon kuraw ni terrain kuraw ye o ye miliyari caman investissement ye an kɔni ɲɛ b'a la cogoya min na gouvernement transition olu bɛ fɛ ka ɲɛbilali baara dɔw kɛ mais a tɛ se ka ɲɛnabɔ transition kɔnɔna la fanga minnu bɛ nalen kɔfɛ a ka ca ala fɛ olu bɛ se k'a relancer ni ala sɔnna. président kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a lase an filɛbagaw ma. o ye an tun bɛ Kayi yan an nana sunkalo baara de la salon na sini an tun bɛ sunkalo baara kɛ an tun bɛ dɛmɛ ci k'a di ka mɔgɔw sun tigɛ n'a ye k'a di diinɛ ɲɛmɔgɔw ma k'a di dɛsɛbaatɔw ma mais ɲinan an y'a décider an yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan wa Kayi dɔrɔn tɛ dɛ Mali région bɛɛ kunun sini an tun bɛ Gawo dɔgɔkun tɛmɛnen an tun bɛ Tɔnbukutu ani Kulikɔrɔ ni ala sɔnna dɔgɔkun min nalen an bɛ taa Menaka an bɛ taa Segu an bɛ taa Mopti an bɛ taa Sikaso donc an y'a ɲini an yɛrɛ ka ye région bɛɛ kɔnɔ parce que maa yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan o bonya ka bon ni i ka sɔrɔ fɛn ka ye kɛnɛ kan quoi i ka dɛmɛ ka ye kɛnɛ kan donc an tun nan'o de la an ye muso cɛ saba tɔgɔ minnu cɛw sara Mali lafasali la n'o ye surasiw ye an ye dɛmɛ dɔw k'olu ye ŋaniya yira don an ye dɛmɛ dɔw kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye an ye dɛmɛ dɔw kɛ lujuratɔw ye minnu ɲɛ tɛ yeli kɛ fiɲɛtɔw an ye dɛmɛ dɔw kɔ olu ye a bɛɛ ye min ye dɔrɔn kalo in ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ka maaw dɛmɛ ani ka bonya kɛ maaw ye maaw ka u ka jamana kɔnɔdenya a kana kɛ jigilatigɛ ye quoi maaw k'a dɔn u ka jamana kɔnɔdenya u bɛ se ka jigitugu walew sɔrɔ bon an tun bɛ yan o de hokumu kɔnɔna la alhamdulillah a kɛra hɛrɛ ni baden na an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka kɛ Mali sinsin bereba ye maliyɛn bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ sabati fɛn fɛn bɛ se min na nin kalo in kɔnɔ hali ni nin kalo in tɛ bɛɛ ka tɛmɛ o sira fɛ o de fana bɛ jamana basigi o de fana bɛ jamana dɛmɛ ani jamana kɔnɔdenw dɛmɛ u ka jamana sigi la an bɛ kuma laban n'o ye an b'aw yɛrɛ fo aw k'a dɔn fana aw fana kunnafonidilaw aw jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔli la a ye jamana kɔnɔdenw lakunu mɔgɔw ka bɔ fɛnw kalama mɔgɔw ka fɛnw dɔn mɔgɔw k'u jɔyɔrɔ dɔn jamana jɔli la maliyɛn kelen o kelen jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔli la ni bɛɛ y'a ka baara kɛ an kɔni ka faamuya la gɛlɛyaw bɛ yen bi mais a bɛ nɔgɔya quoi ni ala sɔnna an b'aw bɛɛ fo ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma aw ni ce merci. président Mara an b'i fo kosɛbɛ i y'an bisimilali min kɛ an bɛ aw hakili jigin k'a fɔ ko nin tun ye ani président Musa Mara ka interview ye bi a ka taama ka na se Kayikaw ma i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ka na dɛmɛ ta ka muso cɛsabagatɔ minnu cɛ sara faso la fasali la ani ka se lujuratɔ dɔw ma nin tun ye aw balimakɛ Elbashir Thiam ka lase ka bɔ Mali Actu la a kɛtɔ bɛ kuma la sɔli Ala Mamadu. Merci bien. Ok.